balma aw bisimila malek ci do kibaru kene kan bi kibara mambulu kada kulu kan ori ka fo juillet kalo kile bisaba konna la gunda ka kaw feno mo tan kelen honi nin tora bingan wale dola kuna foni munu silama wa ira ka fo gunda ka nalebe mobti marala juillet kalo kile bisaba konna la mo tan kelen nolu kumbe mobile do konna le kon kumbe ka bo fatoma sukula ni ki kunda gunda ka ere kon dugu konna ka ayra la ka fo ni mobile ne koni sele kunari no e gunda ka dafa dugu doye ko bingan kala do no marfa kumbolu bolo le koni binani mobile kono mo ka bingani yɛrɛ kɛra sababu ye sa mɔgɔ tan u kɔni ye o kan tigɛ wa mɔgɔ kelen tɔw fagara ni marifa ye kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ni wale yɛrɛ kɔni kɛra don min na kunnafoni ma se ka se fintigiw kɔni ma joona ko a dugusajɛ de fintigiw sera ka se nin yɔrɔ kofɔlen in na ko wa u selen sa u ye baara fɔlɔ min kɔni kɛ o kɛra ka su ninnu kɔni ɲini walasa u ka se k'u lase u somɔgɔw ma u k'u su don i n'a fɔ a ka kan cogo min na a yirala fana k'a fɔ k'an bɛ yɔrɔ min na i ko bi sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa mɔgɔ min ye wale ninnu kɛ ka se k'a bolo kɔni da u kan ni k'u ɲangi hali bi an bɛ to mɔpti mara la an b'a yirala k'a fɔ ut kalo tile 5 kɔnɔna la an ka fintigiw ka mobili dɔ de kɔni yɛlɛla dugu jukɔrɔmugu dɔ kan n'o kɛra sababu ye ka mɔgɔ 3 kɔni bɔnɛ na kibaruya minnu sera ma o y'a yira k'a fɔ ut kalo tile 5 mɔpti kɛrɛnkɛrɛnnenya la koro n'an ka fintigiw ka mobili dɔ kɔni tun bɛ ka tɛmɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ale kɔni selen koro ale ni jananguru ni ɲɔgɔn cɛ k'a yɛlɛla dugu jukɔrɔmugu dɔ kan nin ko in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye sa fintigi 2 ni tora a la mɔgɔ sabanan a yirala k'a fɔ o kɔni ye dugulamɔgɔ dɔ ye ko wa dugulamɔgɔ caman fana kɔni bananen don nin ko in sababu la an b'a yirala k'a fɔ nin wale in kɔni kɛ ko fɔlɔ tɛ nin ye nin yɔrɔ ninnu na sabula a yirala k'a fɔ k'a bɛ wagati damadɔ bɔ mɔgɔ jugu kɔni sɔminen don dugu jukɔrɔmugu de la walasa ka se ka an ka fintigiw caman kɔni faga o de ye sababu yala sa an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni y'a yira k'u bɛna fintigiw kɔni caya nin yɔrɔ in na walasa ka se ka nin mɔgɔ jugu ninnu kɔni kɛlɛ ni kusi la tunu kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulu kan o de k'a fɔ Gabriel Ture baarakɛlaw olu y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni bɛna taa baarabila la min b'a ta ut kalo tile 7 ni ka taa bila ut kalo tile 9 na kunnafoni minnu sera ma o yɛrɛ k'a fɔ Gabriel Ture n'ale ye Mali dɔgɔtɔrɔsoba dɔ ye a yirala k'a fɔ gɛlɛyaba kɔni bɛ o baarakɛlaw kan nin wagati in na o de kɛra sababu ye sa baarakɛlaw ka syndicat u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna taa tile 3 baarabila la min b'a ta ut kalo tile 7 ni ka taa bila ut kalo tile 9 na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'olu ka baarabila yɛrɛ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko sabula a bɛ wagati damadɔ kɔni bɔ olu taara baarabila caman na ni ka dagasigi fana caman kɛ ko laɲini dɔw b'olu la ko fo u ka sabati walasa dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ka lakana ani mɔgɔ minnu kɔni bɛna furakɛ la n'olu ye banabagatɔw ye olu ka kɛnɛya sabatili kama baarakɛlaw ka syndicat y'a yira k'a fɔ k'olu ka laɲini kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ko Gabriel Ture bijɛ n'o ye wari ye jamana kɔni bɛ mun di walasa dɔgɔtɔrɔso ka se ka a yɛrɛ ta ko jamana kɔni ye caman b'o la o de kɛra sababu ye sa u ka laɲini fɔlɔ ye mun ye ko o wari in kɔni ka segin a nɔ la walasa fɛn min ye dɔgɔtɔrɔso ye a ka se k'a ka baara kɔni kɛ a kɛcogo la u y'a yira fana k'a fɔ ko jɛya kisɛ kelen kɔni o tɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la bilen k'o de ye sababu ye sa ko fɛn ɲɛnɛmani caman kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la mun bɛ banabagatɔw kɔni degun u ka laɲini dɔwɛrɛ fana ye mun ye ko fɛn min ye ordonnance ye ko hali o ɲuman kɔni tɛ Gabriel Ture kɔnɔna la bilen ko ordonnance papier bɛɛ banna ko hali ni bɛna fura kɔni sɛbɛn banabagatɔ kun f'i ka papier dɔ de ta ten tɔ ni ka fura sɛbɛn o la ko n'o tɛ ko ordonnance kɔni tɛ bilen u ka laɲiniba dɔ fana ye mun ye ko u ka mansin caman kɔni tiɲɛnen don jamana ka kɛ togo sugu bɛɛ la walasa nin mansin ninnu kɔni ka se k'a dilan walima ka kura wɛrɛ kɔni nati walasa u ka se k'u ka baara kɔni kɛ a kɛcogo la nin ko in bɛɛ de kɔni sababuyala nin baarakɛla ninnu y'a laɲini k'a fɔ k'olu bɛna nin baarabila in kɛ wa u y'a yira fana k'a fɔ ko nin kɔni tɛ kɛ a bannen ko sabula n'u ni jamana ɲɛmɔgɔ kɔni y'u sigi ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya u ye layidu minnu ta n'u tɛ n'o layidu kɔni bɔ a sira fɛ olu bɛ u ka baarabila kɔni kɛ halisa ko sabula olu ka laɲini yɛrɛ kɔni tɛ foyi ye banabagatɔw ka kɛnɛya kɔ ko wa ko dun tɛ se ka sabati ka sɔrɔ ni dɔgɔtɔrɔso kɔni tɛ cogoya ɲɛnɛma la kunnafoni kuncɛ la an b'a yirala k'a fɔ ut kalo tile fɔlɔ kɔnɔna la gawukaw kɔni bɔra ka tagamaba kɛ ko fo u ka sira n'o ye Gawo Sevare ye k'o ka dilan kibaruya minnu sera ma o y'a yira k'a fɔ ut kalo tile fɔlɔ gawukaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɛgɛ kanɲɛ 9 wagati ko denmisɛnninjɛkulu de kɔni bɔra ni ka dugu minɛ a yirala k'a fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni y'u ka taama daminɛ sugu de la ni ka taa bila guvɛrnɛri ka dagayɔrɔ la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni selen nin yɔrɔ in na sa u y'a yira k'a fɔ k'olu ka tagama yɛrɛ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'olu bɛ k'a laɲini de jamanakuntigiw fɛ u ka sira kɔni dilan mun bɛ Gawo ni Sevare ni ɲɔgɔn cɛ n'a jateda kɔni bɛ taa kilomɛtiri 600 ɲɔgɔn da la u ka kumaw la u y'a yira k'a fɔ gɛlɛya sugu bɛɛ kɔni bɛ nin sira in taamadenw kan
ko de sababu yala sa ko olu ka laɲini kɔni tɛ dɔwɛrɛ sira in kɔni ka dilan walasa mɔgɔ minnu kɔni bɛ tɛmɛ a sira fɛ olu ka se ka tɛmɛ lafiya la cogo min na u kɛlen k'u ka laɲiniw fɔ ka gouverneur fana ye kuma ta ni k'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini kɔni ka ɲi kosɛbɛ ko sabula a bɛ digi ale yɛrɛ la k'a ye k'a fɔ ko gawokaw kɔni jagoyalen don ka dugu fila kɔni bɔɲɔgɔnko de tagama walasa ka se Bamakɔ o de ye sababu yala sa a y'a yir'u la k'a fɔ ale bɛna kuma in lase jamana kuntigiw ma k'u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ ka se ka sira in kɔni dilan. An balimaw ni kunnafoni nin de kun b'an bolo ka lase aw ma aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.